Bon, vite 22 droits. Bi an ye yɛlɛma hɔrɔnya min fɔ diɲɛ bi y'o yirali kɛnɛ fɛnɛ kabiri transition nana san 2020 an bɛ se k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka 22 kɛ ni waso ye parce que a waati sera a don sera an ye baara minnu kɛ yanni 22 labila cɛ an bɛ se k'a fɔ farafinna Woroduguba dugu tɛ yen bi an b'an ka se yira mun na bi o de y'a to bi an ye nin kɛ de façon solennelle ka dayɛlɛ bɛɛ ye bɛɛ ka na ka kɛ seere ye Mali ye puissance de ye c'est pas parce que an bɛ ka défiler dɔrɔn kɛ non o tɛ. Mais c'est pour juste que k'a yira k'a fɔ an bɛ fɛn min fɔ mɔgɔ jamanadenw ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ kuma minnu fɔ ko fɛn caman bɛ yen Mali tɛ sɔn a ma wa fɛn dogolen caman bɛ Mali bolo bi y'o bɔdon dɔ ye quoi n'i ye sɔrɔ lajɛ u b'an attaquer ni drone minnu ye ça c'est des drones de renseignement kunun an y'o 1000 de layɛlɛ sanfɛ donc o ye k'a yira k'a fɔ fɔlɔ dugu de tun bɛ jeni k'u ye information di fɔlɔ dugutigiw tun bɛ da k'u ka k'u ye information ni zen drone de bɛ sanfɛ donc i b'a bila i kun na k'a fɔ information renseignement humain an bɔr'o kɔnɔ ka ban quoi. An ka armée dépasse le cas. Donc, an bɛ ka fɛn min yira bi mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ kulonkɛ tɛ bi ni maliyɛnw ye min y'u ɲɛ la bi maliyɛnw bɛ k'o seere bi quoi donc k'a yira k'a fɔ nin ye ko daminɛ 22 ka kɛ tan ka dayɛlɛ bɛɛ ye jamanaden bɛɛ ka na kɛ seere a ka armée ka suprématie ma an bɛ se k'a fɔ ko nin ye o siɲɛ fɔlɔ ye donc k'a fɔ ye ko aw ni ce aw ni baraji bi aw ɲɛ mana da min kan o tɛ mɔgɔ ka kuma o tɛ président ka kuma o tɛ Bumabel ka kuma ye o tɛ maa si ka kuma ye o ye aw yɛrɛ mana min aw ɲɛ la. An hakili Mali histoire la fɛn caman kɛra jamana in kɔnɔ mais ni c'est rare an ka bi défilé ɲɔgɔn ye y'a ye bolimafɛnw daminɛna heure min na fo ka kuncɛ heure min na avion ye minnu kɛ ani fɛn minnu kɛra sura a daminɛna hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la et surtout ça aussi parce que ka défilé bɛɛ lajɛlen kɛ a sécuriseli o fana tun ye a damana défi ye quoi donc a défi armée sera k'a relever o b'a yira k'a fɔ ko alhamdulillah an ka jamana a contrôle b'an bolo même n'a sɔrɔ ni jugu b'a fɔ k'a fɔ k'u b'u den ka don an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ joyeux fête d'indépendance ensuite kɛlɛkɛminɛn minnu tɛmɛna y'a a blindé de ka ca kosɛbɛ parce que o ye an bɛ kɛlɛ min na ɲɛngoya kɛlɛ tɛ jugu b'a dogo de donc embuscade ni fɛnw bɛ se ka da donc ni blindé bɛ yen nɔ a ka fisa sɔrɔsiw ma et puis a b'a to a bɛ se ka don jugu tu la kosɛbɛ ka kɛlɛ kɛ y'a ye blindé caman bɛɛ la et surtout an bɛ samiya fana la kɛlɛ bɛ kɛ k'an to samiya kɔnɔ na ji bɛ kɛ yɔrɔ caman na et surtout ji fana bɛ jamana camancɛ bolo fanfɛla fana y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye ji kan kɛlɛkɛminɛnw olu fana caman bɛ a la ani fɛn minnu tɛmɛna transmission et autres la vraiment an bɛ se k'a fɔ aujourd'hui armée dafalen b'an bolo bon kɛlɛ waati yɛrɛ de 22 kan ka fêter o waati yɛrɛ de quoi parce que kɛlɛ bɛ fɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de minɛ la fo k'an ka yira jugu la k'a fɔ ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo et puis surtout k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko mɔgɔ tɛ se ka anw ka suri minɛ an na quoi c'est très important. K'a fɔ c'est très important i b'a hali ni banni kɛra du kɔnɔ ni kɔɲɔ bɛ yen o b'a fɔ ko kɔɲɔ kana bila saya ye kun de b'a la quoi dusukasi min bɛ Ala de y'o kɛ a ye nisɔndiya min k'i ye o fana yira Ala la quoi donc n'i sera k'i ka Ala ye min k'i ye n'i sera k'o bonya segin a ma k'o nisɔndiya yira Ala quoi ça c'est très important donc nin ye Ala waleɲuman dɔn de ye quoi en quelque sorte quoi donc n'an bɛ kɛlɛ la ka nin fɛn sugu ninnu kɛ e ka jateminɛ an ye k'a daminɛ sɔgɔma 9h ka na ni heure in na maliyɛn bɛɛ lajɛlen content na même degun bɛ mɔgɔ minnu kan n'u ye ni image ye u bɛ content donc jamana ka baara fana de ka nisɔndiya ɲini ka na jamanadenw kan quoi donc ni fɛn fɛn bɛ se ka na ni nisɔndiya ye ani hakilisigi ye a bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ imagine terroriste ka laɲini de ye a ka fɔ ko olu sababuya la ko défilé ma se ka kɛ a ka fɔ k'olu sababuya la ko maliyɛnw tɛ ka yɛlɛ bilen a ka fɔ k'olu sababuya la ko foyi tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bilen o de y'u ka laɲini donc n'an fana donn'o kɔnɔ dɔ fɛ c'est comme si an y'u ka baara nɔgɔya ma il faut k'an ka yir'u la de k'a fɔ fɛn fɛn ka d'u ye u bɛ se k'a kɛ mais se bɛ anw ye an bɛ an ka kulun n'an ka yɛlɛ mɔgɔ tɛ se k'o minɛ an na an ka nisɔndiya et surtout an ka espoir an ka jigiya mɔgɔ tɛ se k'o minɛ an na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ka président de la transition ma n'o ye président Assimi Goïta ye an b'a fɔ ani ce ani baraji parce que anw ye fɛn min ye an ɲɛna bi ka défilé la mais ne y'a ɲɛ sigi ka défilé lajɛ a bɛ kɛ intérêt Mali kusu foyi tɛ yen nɔ ni ɲinan kɛra min kɔ défilé la et puis Mali fana bi an bɛ se ka fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi fɔlɔ an tun b'a fɔ ko mais l'armée est en train de monter en puissance mais moi je pense que an ye diɲɛ bɛɛ ye fɛn min ye bi ça c'est une démonstration par contre une démonstration de puissance au lieu d'une montée en puissance aujourd'hui an ka président de la transition bɛ kɛlɛ min na diɲɛ bɛɛ y'a ye ça c'est nin tɛ a ka kɛlɛ ye nin tɛ n bɛ se k'a fɔ an minnu bɛ yen nɔ bi nin tɛ an ka kɛlɛ ye mais ça c'est pour les générations futures vraiment an nisɔndiyalen don da se nisɔndiya min na vraiment an b'a fɔ ko vraiment Ala k'an ka jamana basigi wa kɛlɛ min bɛ jamana in kɔnɔ fana an bɛ dugawu kɛ yarabi yama Ala ka kɛlɛ ban bon n b'a dɔn k'a fɔ ko an ka mɔgɔkɔrɔba b'a fɔ ko n'i ye jɛnbɛ golobatɔ ye n'a faratɔ tɛ a bilatɔ de don mankan misɛnmanin minnu bɛ kɛrɛfɛ sisan c'est juste
pour une façon de saboter les efforts colossaux que vraiment le président de la transition vraiment et son gouvernement vraiment ont déployé pour le Mali. Donc il faut y manquer. Mais ni fait Minkerabi, faut se gagner de quoi. Ni Konodimine do, c'est-à-dire ni dimine do quoi, Konodimine quoi. Donc vraiment aujourd'hui on peut dire que c'est vraiment une démonstration de puissance vraiment de la part de l'armée. On est vraiment heureux, mais c'est qu'il faut vraiment ambe sino gagner. Et puis mo nous fana ban juga la mo nous fana abe mo fana kono ka foko Mali benato au lourd titre de la bada foka dieban. Aujourd'hui je pense que après cette démonstration ils vont pouvoir réfléchir deux fois car donc il faut vraiment les Mali d'hier et les Mali d'aujourd'hui vraiment Mali cléoté fait na beno déjà Mali aujourd'hui les Mali détient vraiment sa souveraineté et que nous faisons fait que kolo ka foko Mali kumba o ka joya juru la chomina vraiment là avec démonstration on va hakilata kono.